Ami ala tanu ka wale ɲuman dɔn ka sela alakira baka ni Muhamadu don ana so dinge sanu ana ka sahaba kɛrɛnkɛrɛnlen ani maa minnu tuguru la ni baara ɲuman kɛli ye fo ka se don laban ma ala ka n'aw bɛɛ lajɛlen y'o la o kɔfɛ an b'aw fo ni folikan min daminɛ kisi a cɛmancɛ ye hinɛ a laban ye barika ye baden tɛbɛ siri fila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na aw ka ɲɛma dali la bi juma kutuba kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Bamako Kina min bɛ wele ko Dawudabugu misiri la min bɛ wele ko Masjidul Ihsan ni a alimamiba ye an karamɔgɔ ye Sheikh Imam Abubakar Kulibali u y'an bisimila u ka misiriba in kɔnɔ an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn k'u barikada k'a minɛ misiri wele la fo ka taa se alimami ka kutuba ma ni ka juma jɔko fila seli ni alisilamɛw ye min sɔrɔla o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Kala tanu kala wale ɲuman dɔn an bɛ ala barikada ala min se bɛɛ ye a ta ye ala min kɔrɔta bɛɛ ye a ta ye dante ala ka tanu na dante a ka wale ɲuman dɔ la subhanahu wa ta'ala ka dila ala in fɛ a ka nɛɛma ani kisi a ko jidi danfɛnw lasɔn khayirama kan n'o ye alakiraba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ani kira so dinge sanumaw ana ka sahaba baw ani jɔnɲuman minnu tugura u la ni wale ɲuman kɛli ye fo ka taa se alqiyama don ma an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka ne ni aw ye o jɔnɲuman sanumaw la hami minnu bɛ an na ya rabbi ala ka hami ninnu nɔgɔya an filɛ juma min na nin ye ɲinɛ san juma laban ye sunkalo kɔnɔna la ka deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ sunkalo caman bɛ ala bolo juma caman bɛ ala bolo ala k'o dini na aw bɛɛ lajɛlen ma alisilamɛw an k'a dɔn k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ale de ye zaka n'o ye zakatul fitr a y'a faridaya a ka jɔnw kan mun kosɔn an niw k'u saniya wa o dɔrɔn tɛ ka tila ka kɛ hinɛ ye fantanw ye ani dɛsɛbaatɔw an bɛ seereya n'o masa in ka kelebaganciya ye wahdahu la sharika la filanan tɛ masa min na sina tɛ masa min na jɔnya tɛ masa min na ka seereya ni masa in ka kelebaganciya ye wahdahu la sharika la filanan tɛ masa min na o ala in subhanahu wa ta'ala ale de b'a ka jɔnw dɔn wa o ala in subhanahu wa ta'ala ale de b'an an ka ko dogolenw n'an ka ko bangeliw bɛɛ lajɛlen dɔn alisilamɛw n bɛ n yɛrɛkun ladi ani aw bɛɛ lajɛlen ni weleda kan kɔrɔ ye n'o de ye nida'u taqwa ala ɲɛ siranɲɛ wele a y'a to an ka siran ala ɲɛ dogo la a y'a to an ka siran ala ɲɛ bange la ala ɲɛ siranɲɛ ale de ye surafana ye surafana min ka fisa hadamaden bolo a b'i nafa i ka baara bɛɛ lajɛlen la fɔlɔ maa minnu tɛmɛna ala ko a y'olu wele ni fɛn min ye o ye ala ɲɛ siranɲɛ ye wa an labanna mɔgɔw fɛnɛ ala ko a b'an wele ni fɛn min ye o ye ala ɲɛ siranɲɛ de ye walaqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah ala ko ma fɔlɔ minnu tɛmɛna ni ala ye wele dakan min bila u ma
o ka sira ala ɲɛ wa aw labana mɔgɔw me wele min bila aw yɛrɛ ma o de y'an ka sira alaw subhanahu wa ta'ala ɲɛ n'o de ye o b'an nafa alisilamɛw an k'a dɔn k'a fɔ an filɛ sunkalo a waati labanw de la sunkalo kalo min b'a la ala y'a kɛ hinɛ kalo ye ala y'a kɛ yafa kalo ye ani ka jɔnw kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma ma ala ye nin kalo in ko ye dɛ nin kalo in an sigira k'a makɔnɔ depuis an b'a san jate ka na kalo jate ka na tile jate fo kalo in nana don tile 10 fɔlɔ fo kalo in nana don tile 10 filanan fo an filɛ yɔrɔ min sisan bɛɛ hakili bɛ min na sisan o tɛ kalo in yɛrɛ ye bilen caman hakili b'a ka seli musakaw de la ni ala ka hinɛ dɔ ye a ye hinɛ min kɛ e ni ne kan o la an k'a dɔn k'a fɔ alisilamɛw ni fɛn sera a laban yɔrɔ ma maa caman de bɛ saliya kalo in tɔ min bɛ yen halisa an ka cɛsiri ala batuli fɛ an ka cɛsiri ala ɲinini fɛ tan laban in na halisa ka da ka fusamantiya kow caman bɛ tan laban in kɔnɔna la an ye minnu fɔ aw ye alisilamɛw o kɔfɛ an k'a dɔn nin kalo in laban na Allahu subhanahu wa ta'ala a y'a sariya a ka jɔnw kan n'o de ye kalo in laban mana se an ka sɔdakati dɔ bɔ n'an ko zakatul fitr zakatu al-fitr o min bɛ bɔ sunkalo laban na dɔnnibaa dɔw yɛrɛ ko o zakatul fitr a bɛ se ka bɔ ka kɔn seli ɲɛ tile 2 dɔw ko a bɛ se ka bɔ ka kɔn seli ɲɛ tile 1 dɔw yɛrɛ ko ka a fusamanti o de ye yɔni ka na seli kɛnɛ la i k'i jija i k'i ka zakatul fitr i k'a bɔ zakatul fitr kira sallallahu alayhi wa sallam abdullah ibn abbas ka lakale la ale de y'a lakale ko farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitr tuhratan lis-sa'imi min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lil-masakin ko ala kira alayhi salatu wassalam zakatul fitr min n'an b'a bɔ kira de y'a faridaya a ka mantun kan o tuma kira ka fɛn faridayale o ye ala ka fɛn faridayale de an kan wa ma atakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu kira ye min di aw ma a y'o minɛ ala de ko don ala de ko ten a ye aw bali min na a y'o bila ala de ko ten dɛ ko kira sallallahu alayhi wa sallam a ye zakatul fitr a y'a faridaya a ka mantun kan kodɔnba 2 bɛ a kɔnɔna la o kodɔnba 2 in a dɔ la kelen ye fɛn jumɛn ye tuhratan lis-sa'imi min al-laghwi war-rafath tuma dɔ maa min bɛ sun na fɛn dɔw bɛ se k'i sɔrɔ i ka sun kɔnɔna la a dɔ la e yɛrɛ ka dabɔ kama tɛ kumakan dɔw bɛ se ka bɔ i da a dɔ la e yɛrɛ ka dabɔ kama tɛ ko ala y'a kɛ sanuya ye o kumakan purukutelen minnu bɔra i da kɔnɔ walima wale purukutelen minnu y'i sɔrɔ i ka sun kɔnɔna la k'a sɔrɔ silamɛkɛ yɛrɛ ka laɲini tɛ ko ala y'a dabɔ a kama k'a kɛ ka an saniya ka bɔ o ko ninnu la an nɛnw an n'an ka walew a filanan o ye jumɛn ye wa tu'matan lil-masakin ko k'a tila k'a kɛ balo ye k'a di dɛsɛbaatɔw ma dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen ni ala ma se k'u ye ala ye seli min di an ma seli ye nisɔndiya de ala ye seli min di an ma seli ye ɲagari de a man kan seli min ye silamɛw ka nisɔndiya don ye an bɛɛ ka kan nisɔndiya ka an yagari e b'a la ka dumuni dumanw di ka so balow caman bɛ e bolo ne ye fantan ye ne ye silamɛ ye ne ye silamɛw ka don de ye don min b'a la ni silamɛw kan ka nisɔndiya ni a ye nka ne yɛrɛ bɛ hami na hatta balo ɲuman o tɛ ne ka so kɔnɔ k'a dabɔra nin kama dɛ fantan minnu bɛ yen dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen seli donya la maa si kana to yen ko e tora ye dumuni ntanya la k'i ma dumuni sɔrɔ k'a kɛ dɛ ko an ka hakili to ɲɔgɔn na ko nin fana y'a kunba dɔ ye kira hadisa in na a ko ni maa min y'a ka zakatul fitr i y'a bɔ ka kɔn seli kɛnɛ nali ɲɛ k'o tigilamɔgɔ fahiya zakatun makbula i ye zaka di zakatul fitri bɔ min ye zakatul fitri minɛlen ye nka maa min nalen kɔfɛ seli kɛnɛ la a tigilamɔgɔ y'a ka zakatul fitri bɔ k'i ye sɔdakati dɔ di ka bɔ sɔdakatiw la o b'a yira e ni ne la an k'an cɛsiri an k'a bɔ ka kɔn seli kɛnɛ nali ɲɛ bal ni maa min y'a ta sɔrɔ i bɛ se k'a bɔ tile 1 walima tile 2 k'a kɔ nin don ninnu yɛrɛ ɲɛ
ibsega bok le kele walma klifla ka kon nin do nunu yereje okmana zakatul fitr okmana abe bo fen jumena ko dugula mogaw ebe dugumina aw ka balo famba e fen jumay eta e nyode wa ibsega bo nyola eta e malo de wa ibsega bo malo la walma awta e fen wore de wa c'est-à-dire dugula mogaw be balo famba ibo min du ko ka zakatul fitr bodila wallahi ma chama me zakatul fitr bo an fe ampi ala tam ne bulu de wallahi ala tam ne bulu ala sedi ema na fulo bi fe ala sedi ima sebe eye sankaru tani fla e ga sogono dumande be duyeno zakatul fitri bo wati sele kaya di alama e be ta nyon fulo mbalita ko di fanta uma e rebe songo minia ibita kaba fulo mbalita ko di fanta uma alislamu an ala je mabe plange fembe la foni al alaku matsega plange ala la de ko iga bolo dunta fambay mi ayo chesir islamu aka zakatul fitri bo odila adon imina zakatul fitri min bo abiga di fanta min tege ma fanta inte abiga di aladima adama de manga fem kulun di alama mami seti iye iga se damajira e fem iye iya bo ula alabo mino nga sebe eye o benata e de bala ka fenta ko di fem mi na dira e rema e so ngamide bamako ya nyoful mbali kaba ful mbali zakatul fitri chama yudi angan chesri ko dugula mako anga balo dunta fambay miye anga bodila e kata bitigitigi la kata bitigitigi ni ngamunu me nyoni malo fere ni asoro bitigitigi mi no asoro absaka nyoboro fla fere kle konna la on fe ya bamako o goro o bisaka malo boro tan fere o kle kle konna la o ba ira on fe ya bamako ma chama nga du fe malo de ngaka bon nyowla utibashi ngani ba ke fe ake fe nyumai iga fe nyumandi Allah subhanahu wa ta'ala ma anga hakitunna dugumo anga dum fe famba e fe miye kana nga zakatul fitri bodila zakatul fitri aqima abe bo fen jumela a hakiya e fen jumay ko kira sallallahu alayhi wa sallam ale bulu fanyen nani no yesa unya kiliye don bado fene yafo ko kamele goro min selenu ma min selenu ni chamancela mogodo o tigila mogo o bulu fanyen nani akme bo so umina o jatiti ambulo walma adola so u fertabe sega soro sugula ni o soro ibiga zakatul fitri smanu oyi o nyakile o bebe ma kelini ma walma mami mbe ko ma dafalendu aselendo o tigila mogo bolo fanye nani o de bebe zakatul fitri ma nga doni dungew o lu fene ya laje adola eska msega asuma kilo fe wa nango kama asuma kilo fe o fene msega ke nga balo non yaw tikelenye balo chama mbe ko lu beta kilo flala do yerebe kilo fla gram hagia do be asanfe okmana ko ni fene ya kilo hakia e mami fene be ne e ma sumali ken minen soro kilo fla ejija na sebi yega doni fara o kan sabu garamun be kilo do sanfe ko abebe ni hakia ni ma okmana obe bom ma kilewun kilende on mami e dutugiye ibi ka zakatul fitri bo iyere wa iga demba yawo fembe ko bebe e ka mara konnala mawo mabe ko biga mara konnala ideuna ki olu bela jilen ta boli be ke e ma wajibi mawo mabe ko biga mara konno ide muso munun be nu watu chelala idenge munun be adola nu ma bali biya useka doku yere ni mbe tabe wajibi e dutugi kayne ka iga ni bela jilen ka zakatul fitri ikabo mana ni femba islamo an hakili kanga to mina kanga zakatul fitri bo no de ka konsil kenen na linye walma mese ka bo ka kon klekele walma klifla na alislamo don bawe istinbat doke o yefenjume zakatul fitri min fle at akunda bora min kama no de ka desebato fantan ko lu klemage ani filimunu ya suranga suna ko lu sanuya adola nianga siri jatem de ka laje desebato chamambe ibta soro balo we balo chaman soro adola folu yere kamana bnaga balo min soro la anfe amina glanchuga tubulo no ejume war tubulo una wari min ke ka glan fa do be klaga obligé de ko balo nunun dowta kataka fere ko ke balo don na sonwoye on don baba do be munu fene we istimbatu ke kaira ka fo akima wari hakia la koni min fene ya bola ko fene tibashi ko fene kan mami ka zakatul fitri kima jate mine nafolo la wari la ka wari di fantan doma
a dɔ la e ye wari di fantan min ma ni balo tɛ a bolo o wari in bɛ se k'a permettre a bɛ taa balo san walima ni balo yɛrɛ bɛ a bolo o wari in a n'o kɛ o balo in nasɔngɔ ye dɔnnibaa dɔw fɛnɛ u ye nin fɔ k'a yira k'a fɔ an bɛ se k'a bɔ k'a jateminɛ a qiima o bɛ bɛn min ma wari hakɛya la k'a bɔ o wari hakɛya la k'a di fantan dɔw ma k'a di dɛsɛbaatɔ dɔw ma o fɛnɛ o cɛ ka ɲi kosɛbɛ baasi foyi t'u la o la ni nin ye zakatul fitiri kunkanko kuma ye an ka hakili to min na an k'a bɔ n'an bɛ se yɛrɛ alisilamɛw an k'a bɔ joona koyi sabu kira ka waati la alayhi salatu wasalam dugulamɔgɔ bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn dɔn seli sɔgɔmada fɛ fantan min bɛ gɛrɛfɛ e b'a dɔn i b'i ka zakatul fitiri ta dɔrɔn i bɛ taa d'a ma seli sɔgɔmada fɛ yanni i kana seli kelen la nka bi duguw bonyana taayɔrɔw cayara a dɔ la association dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu b'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɔ seli ɲɛ k'a lase a seyɔrɔw la a dɔ la misiri dɔw yɛrɛ fana bɛ yen minnu b'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɔ seli kelen ɲɛ k'a lase a laseyɔrɔw la o tuma dɔnnibaa dɔw ko depuis layilatul qadiri su tɛmɛna a y'aw cɛsiri aw k'a ka zakatul fitiri kow bila sen kan tuma dɔ maa dɔw yɛrɛ bɛ na n'a ye misiri la maa natɔ seli kelen la i bɛ na n'a ye a dɔ la fantanw tɛna sɔrɔ waati la a bɛ to misiri la tuma dɔw fo tile kelen tile fila a bɛ sɔrɔ ka labɔ seli tɛmɛna o tuma an ka cɛsiri an ka a bɔ joona mun kosɔn a bɛ fantanw lasɔrɔ minnu kan k'a sɔrɔ a bɛ dɛsɛbaatɔw lasɔrɔ minnu kan k'a sɔrɔ fo silamɛ bɛɛ ka nin faamuya o tuma ala k'a bɔli ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma alisilamɛw o tuma o zakatul fitiri kɔfɛ an kun ɲɛsinnen filɛ fɛnba min ma n'o ye seli ye an ka dɔn k'a fɔ seli ye fɛnba ye adabu dɔw bɛ yen jogo dɔw bɛ yen an k'o dɔn ka kɔn seli doya ɲɛ an ka baara kɛ ni o ye a fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye o de ye maa min silamɛkɛ min silamɛmuso min i bɛna seli kelen la ko a laɲinina i fɛ i ka finiw la ɲuman walima ni fini kura min b'i bolo i k'o don ka na seli kelen la sabu seli ye nisɔndiya dɔw ye o de kama silamɛya y'a laɲini ni maa bɛna juma la a ye finiw don fini min ye fini ɲuman ye walima fini min ye fini jɛman ye o kanu na kosɛbɛ hali ni fini jɛman in kɛra fini kɔrɔ de ye nka selidoya ta fini min ye fini kura y'i bolo k'i k'o de don ka na seli kɛnɛ la i ka finiw bɛɛ lajɛlen la ɲuman la a filanan k'o kumana k'an ka hakili jo a takbir la n'o de Allahu akbar fɔ ye ka caya depuis nin selidon sufɛla fɛ seli fitinin ta ka na fo seli kɛnɛ la fo ka seli kɛnɛ jigin o ye seli fitinin ta ye o de ye jumɛn an ka fɔ Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar wallahu akbar walillahi alhamd kan ka nin fɔ ka caya seli sufɛla fɛ ani seli sɔgɔmada fɛ fo ka na seli kɛnɛ la ko nka an ka Allahu akbar fɔ k'o kɛ ka caya an ka hakili to na nin y'a filanan ye a sabanan ye fɛn jumɛn ye a fɔra seli doya de ma ko Eidul Fitr mini seli an k'an cɛsiri yɔni an ka na seli la sabu an sunna Ala ye ko don min don an kan ka min Ala ye yɔni i ka na seli kɛnɛ la k'i ka fɛn dɔw bila i da o dɔ bɛ se ka kɛ tamaro ye o dɔ bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye i ka fɛn dɔ bila i da k'a jira k'a fɔ nin ye sun bannen ye nin ye mini sun de ye yɔni i ka na seli kɛnɛ la k'o fɛnɛ k'o ka ɲi kosɛbɛ a naaninan o ye jumɛn ye an ka bɔ ka na seli kɛnɛ la ka fara maaw kan o de kama kira sallallahu alaihi wasallam a y'a kanu hali an balaka minnu bɛ yen n'olu bolo bɛ ji la k'u ka na seli kɛnɛ la nka u k'u jɔ yɔrɔ jan fɛ ka seli kɛnɛ hadari duwawu min bɛ kɛ o duwawu dɔ k'u lasɔrɔ kira ye nin fɛnɛ fɔ an ye alayhi salatu wassalam alisilamɛw a duurunan ko an ka hakili to a la silatul arham wa ziyaratul aqarib wal jiran ko seli ye don ye don min ye sinjiw tugu don ye kɛlɛ bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ k'an k'a ban selidoya fɛ dɛ o tuma na ko an k'a dɔn fɛnɛ seli ye don ye don min an kan ka taa bɔ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn fo kɛlɛ min bɛ yen o ka ban gɛlɛya min bɛ yen o ka ban ka sinjiw tugu ka balimayaw dilan wallahi k'an hakili to fantanw la alisilamɛw a y'a hakili to fantanw la a y'a hakili to dɛsɛbaatɔw la ala ye se di e ma se caman b'i ye e denw ye selimafini sɔrɔ ala ye se di e ma se caman b'i ye i muso ye selimafini sɔrɔ nka e sigiɲɔgɔn dɔ bɛ i bɛ min dɔn yatimɛ don a t'o kɔ a t'a ɲɛ ale denw ma selimafini sɔrɔ ala y'a se kɛ e min ye i se kɛ fantanw ye i se kɛ dɛsɛbaatɔw ye yatimɛden o ye ala sɔmɔgɔ ye dɛ anw denw ye selimafini sɔrɔ an yɛrɛw ye selimafini sɔrɔ anw bɛ nisɔndiya la o waatinin kelen yatimɛden ale fa sara yatimɛ don fa t'a fɛ ale b'a la k'a ba ɲininka selimafini ko in bɛ kɛ cogo di selimafini ko in bɛ kɛ cogo di a ye yatimɛw kun salo a ye dɛsɛbaatɔw kun salo n'aw seko ye a n'aw damajira ye n'o de ye ala bɛ hinɛ an bɛɛ lajɛlen la alisilamɛw a y'a hakili to dɛsɛbaatɔw la
ayakilto yatimewla yatime mi kerefe desebato mi kerefe ijija hali mayere kana bwa kalama koy atasu dugu klafe ikatu nyaji che ala kama yeni fanta nyaji che ala min kama wallahi o ala be ere nyaji che ala kama ala be ere nyaji che awarona ana laba alislamu ko al afu wat tasamuh wa tarku al khusumat bayna al muslimin ko nga don ni sildu ya sirafene ko nga yafa nyongoma anga yafa nyongoma kele munun be olu ka ban silamɛ ni ɲɔgɔn cɛ seli ye afa dɔ ye wa nisɔndiya don do k'an ka nin baara ninnu dɔn jɔni an ka don seli kɔnɔna la n'o kɛra an ka seli bɛ kɛ an bolo seli yɛrɛ yɛrɛ ye n'o kɛra an ka seli bɛ kɛ an bolo seli ɲuman yɛrɛ yɛrɛ ye nin faamucogo ɲuman ya Rabbi ala k'a di ne na aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka hɛrɛ kɛ an ye ala k'an sago di an ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya n'aw bɛɛ lajɛlen ye ala k'o k'a ka ala kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔli ala rasul kutuba laban na ka bɛɛ fo ka tila ka an ka télévision mɔgɔw fo n'o de ye Sherifla TV mɔgɔw ye u nana bi ka na an ka juma la ka na an ka juma bonya an bolo ka deli ala fɛ télé in ala k'a kɔrɔtan télé in ala k'a kɔrɔtan télé in yɛrɛ ɲɛmɔgɔba n'o de ye télé in yɛrɛ tigi n'o y'an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Madani Haidara Sijani kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'a danna ma ala k'a n'a kɔrɔtan ala k'a n'a wasa ala k'o k'a ka ala kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔli ala rasul rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab an-nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون الله أكبر الله أكبر صلى الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا به لعلهم يرشدون الله أكبر الله أكبر صلى الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. alhamdulillahi rabbil alamin an baden tabe shiri fula la jaba malikono malikoka an baw fo ka wale nyundo sanga an wati bela jele na o ka nyama dalila bi juma kutuba kene konna na an baw la daniya ka fo an bi dawda bugu masjidul ihsan na mi al mambay an karamo Sheikh Abubakar Kulibali misir wele ko fe ani kutuba ko fe ani juma jako fula sellen ko fe amna nga kuma galamani tenwala da khurnya fula folikan ni o ye seli foli ye ani dugawu ye ka kɛ alisilamɛw la musa salamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ne tɔgɔ ye Imam Abubakar Kulibali, ne ye alimami ye Masjid Al Ihsan Dawuda Bugu. Alhamdulillah, an bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo, maa o maa ɲɛ bɛ jabaranin na n'o ye Cherifla TV ka deli Ala fɛ Ala ka n'u bɛɛ hamiw dilan, hami minnu b'an na Ala ka bɛɛ dilan. N'o tɛmɛna ka bɔ yen ko ka seli foli kɛ, an b'a deli Ala fɛ seli nisɔndiya dɔ ye, seli ye ɲagari dɔ ye, ka deli Ala fɛ an filɛ nin seli min na Ala k'an ka seliw caya, hamina ko dogolen n'a bangenen Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. An ka jamana n'o ye Mali ye, an tɛ ɲinɛ a kɔ, an k'an yɛrɛ gɛrɛ Ala la nin waati ninnu na, k'an ka jamana ka kalifa Ala la. Gɛlɛya minnu bɛ yen, degun minnu bɛ yen, Ala ka gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ban. Jamana ɲɛmɔgɔw bɛ baara minnu na Ala k'u fanga se. Kabiya ni Ala sɔnna an bɛ dakurunya fila dugawu di ale ma inshallah. An bɛ Ala tanu ka barikada, ka kira tanu ka barikada, an karamɔgɔ an ka sɛku n'an ka limamu an bolo fana tanu k'u barikada. Folikan min b'an bolo k'a fɔ o de ye k'a ɲɛ Alahu subahanahu wa taala fɛ, Ala ye ɲinɛ sunkalo min jira an na, ya Rabbi sunkalo caman bɛ bolo Ala ka jira an na. Bato fɛn fɛn bɛ yen n'an y'a kɛ, ya Rabbi Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ an ye, ya Rabbi Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ an ye. A su tan laban mun bɛ yen fana n'o ye su tan laban mun bɛ yen ni Lailatul Qadri b'a kɔnɔ, an b'a ɲini Ala fɛ, ya Rabbi Ala k'a don an garisɛgɛ la, ya Rabbi Ala k'a don an garisɛgɛ la. K'aw yɛrɛ fo, k'aw barikada aw ka cɛsiri la diinɛ baara la. Ka an ka a seyidi fana fo, ne ye a seyidi Sɛrifu Muzani Hayidara, k'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi sini kɛnɛya walwala Ala k'a d'an n'a ma, Ala ko k'a kira bonya kosɔn salli ala rasul. Ayiwa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada, k'a ɲini Ala fɛ ɲinɛ Ala ye ɲinɛ seli jira an na cogoya min na, san wɛrɛ ta fana Ala k'o jira an na, ya Rabbi Ala k'o jira an na. An bɛ dugawu fana an ka taabɔw fana, ya Rabbi Ala ka hin'u la, ya Rabbi Ala ka yafu ma. Caman y'a ɲini u ka ɲinɛ seli ye u m'a ye, mais ayiwa Ala y'a jira an na, anw minnu na an b'a Ala fo k'a barikada o la, k'a ɲini Ala fɛ san caman bɛ Ala bolo, ya Rabbi Ala k'a jira an na, Ala ka musakaw fana nɔgɔya, Ala ko k'a kira bonya kosɔn bi dɔɔrɔ hɔrɔma kosɔn salli ala rasul. An karamɔgɔ bɛ yan Sheikh Ali Kamara, dakurunya fila folikan ani dugawu n'o ye seli foli ni seli dugawu ye inshallah. An bɛ dugawu kɛ misiri dunge bɛɛ lajɛlen, ka dugawu kɛ an ka alimami ni o ye Hayidara ye n'o sigilen filɛ nin ye an kɛrɛfɛ, ani a kɛn bɛ ka min bila yɛrɛ nɔ la bi n'o ye an denkɛ ye Abubakar Kulibali, an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye. N kɔrɔ Kalu bi yan ka foli lase a ma, Barima Jalo foli bɛ lase a ma n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen. Kɔ tɛmɛnen kɔ an bɛ foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin an ka sababu ɲumanba ma, n'an ɲɛminɛbaga n'an ka dalilu ta yɔrɔ n'o de ye Alhaji Seyidu Sharif Usman Madana Hayidara ye, a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen, ka foli lase tɔnden bɛɛ lajɛlen ma, ansɔr bɛɛ lajɛlen ma, ka foli lase alisamɛ bɛɛ lajɛlen ma, k'a ɲini Alahu Taala fɛ karamɔgɔ sidiya ni kɛnɛya ni limaniya ni lafiya Ala k'o di an n'a ma. O la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ seli caman Ala ka jira an na, Ala ka jira an na kɛnɛya la, Ala ka jira an na nɔgɔya la, Ala ka jira an na silamɛya la. Yarabi an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka hinɛ an ka taabaw la, Ala ka yafa k'u ma, Ala k'an fana ɲa k'an ta don kɔnɔ kira n'a so bonya kama, Kuranu bonya kama, kalo in barika kama, salli ala nabi. Salamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. An baden tabe shiri fila la jaba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, kɔrɔfɔ daminɛ na an y'a jira la k'a fɔ an bɛ Dawuda Bugu Masjidul Ihsan na min alimamba ye an karamɔgɔ ye Sheikh Abubakar Kulibali. An b'a fɔ k'a ni a ka mamuru bɛɛ lajɛlen fɔ k'u wale ɲuman dɔn, k'a deli Ala fɛ juma caman bɛ Ala bolo, Ala ko fara ne n'aw bɛɛ lajɛlen si kan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.